Balimaw ali nyokuma très urgent et très chaud. Billet jeudi 29 janvier 2026. Awa ko muso chamamba de bolebe ka marché ke ko insécurité ko problème be mena vidéo irawla. Information flana ala sago aw sago. Mogo ke Mali fonctionnaire bay kini Assimi Goïta ka suru. Ni ya mobili ta dongo do ka bo Bamako dafe bina jaraka mogo bi mine. Bina jaraka mogo ye décision courant d'état. Mogo qui est fonctionnaire et responsable lui. Awani farati ka bo Bamako dafe nou yimine te blinde. O de décision courant talema. O commencera ka débiter ou meru. Metla ka doit détail ou la. O commencera ka mogo do mine déjà. Avec yakli to yerla ne taye ka mogo informé di. Awa ko bagine da mufle Bamako kerefe de. Ku tara kunu ngoroni u kuma munu na woron na. Bamako fambe encercler no bulubi. Ala sago aw sago. Donc amena balma muso munu diminendo. Vraiment ube kuka dimira. Amena worobo ko ira awla. Ko Mali autorité mogo ye laydu kan tawye. Mali surasu ye laydu kan tawye kube tuka oro sécuriser kute katade muso ninkeni bolefle aw ne. Yaro bebe ka commencer. Malion ko dobe abe dogo me ko dobe na sera niveau de la seka dogo blé. Ala ka tien bangé. Ala ka baraka do Mali surasu la. Nga soutien be armée malienne. Mais mun kera amba ira de angalaje. Ni jamana nyemo be wuli kujo ka wuli kujo non te faso de ere ko fa nyina parce que fama ko kan ka si ko lu kono mais ni fama mu ye na lu be ona kele le juguya ani do sola ka o ba kele juguya no ni nyon che lu ta kan fa nyina an ka baw be shio ana ro be gina lu kun do bora we ana buguda do jeni o ma ta faso de fe wa na ma ke faso de ko fa nyina ola na fere wuli kan jo ni fama ma wuli na ye wuli kan jo ni mele ke ka so be ke fama be wuli kana o ba ndeme wala parce que on toro le an sigile mene ko ma kono an toro le fo an sanima babu ko muso de kan ya kala se jamana nyemo ma o ka wuli ka an ndeme Malien bela jele ni vidéo sans angene information de soro ambalma muso nunu ku bora angene info soro tiana nete dugu ndon ko ntaro dugu mi ko do solo anta ro jime kabe sika so marla bo bebe ki ga fen fala donc angene be yaro ni kara bela jeli ni de ni angene info sur 100 mogo be ka commencer ka muruti bi mogo be ka commencer ka hamibi jatke wale mogo chama ne be ka fara u ka ko ka fente ka boala u ko ka tien fo u te ka tien de fo problème kele me malla bi ngalo ne fanga do le men ngalo la bi ma muso bora ka fo ku ka tien fo. Bon, nama kolosi nous ne beta fara bina jaraka mogoka. Na u desera kaka pepulu sécuriser. U beta fara jugu kande. Aw ni ala che. Assimi Goïta fangata. U le kaka jamono do fara ɲɔgɔn kan. Anana politiki kɛlɛw de wuli ka bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na. Ni jamana fara faralen do jugu bɛ don côté bɛɛ la. Jugu bɛ don côté bɛɛ la. Ko fila ɲakɔrɔ. Ko bɛɛ filɛ nin. Ni aw bɛnnen tɛ jugu be do an ɲɔgɔn cɛ ɲamɔgɔ de kan ka kalali kɛ mais Assimi Goïta nana n'a ka sungurubaw de kan olu entretenir ka mɔgɔw tɔ bɛɛ kɛlɛ ala se ka barika do i ka fanga la bon ni yo o côté yɔrɔ ye et puis mina fɛn dɔ yira aw la ko sur la route de Sadio la ko Sadio la sira la k'u ye citerne fila de ta ka taa n'a ye citerne fila an ka mindɔru bɛ yɔrɔ min na dɛ an ka sanu bɛ yɔrɔ min na dɛ citerne fila kun kan ka taga ye ko bina jaraka mɔgɔw taara o citerne fila fana minɛ ka taga n'o ye o t'a bannen tugun dɛ ku tara dugu dɔ be no ko kulpe maro ko kulupe bugu vers Kigna wala ko vers Kigna Sikaso ko Sikaso dugu dɔ be no ku tara ka taa dugu in cinin kratatatata an ye image dɔw ye mais c'est à vérifier hein? Bon parce que musique be image kɔrɔ mais musique ba kɔrɔ an ye ni image ye ko ni ka kɛra dugu de la mais c'est à vérifier mbo foka daka dugu kontru de jenne fleni ngate mogo la dugu kontru de jenne fla be nyaba la o yen dugu mine ka jini kratatatata anye ne information soro aywa amena mu fo bela jele ngena ka bo Bamako dafe turu na se oro de masisa mogo ke fonctionnaire ye il est député ye il est maire ye il est conseiller c'est à dire il va placer bas dans la Mali kono mogo be place ba do la ali directeur ou député ou maire ou fonctionnaire baw i donendo
Ni ye mobili ta ka bɔ Bamakɔ da fɛ ni Binɛ Jara ka mɔgɔ y'i sɔrɔ i tɛ ye bilen dɛ. U kɛlen bɛ ka Bamakɔ encercler bi. Kuma bamanankan de fɔlen filɛ. Ni min bɛ voyager avion ta i ka taa. N'i tɛ se ka avion sɔrɔ to Bamakɔ kɔnɔ dɛ. Maliens u caman ba de surulen bɛ Bamakɔ lamini fan bɛɛ la. Bi an bɛ yɔrɔ na ko bi. N tɛ ndogo aw la. La situation est très grave. Mais n'a sera minnu ma de olu bɛ kuma mais n'a ma se minnu ma olu b'a fɔ ko anw ye fasoden jugu de. Ne Segu Tunkara n'a ka di ne ye n bɛ se ka makun. Ne tɛ fɛ Mali mɔgɔ ba dɔ ka bɔ ka tila ka minɛ tuguni quoi. Voilà pourquoi ne b'a fɔ a y'aw kɔlɔsi. Hali Bagineda mun filɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ la mɔgɔ ninnu tun bɛ yala la Bagineda. U tun bɛ yala la Bagineda. U bɛ ka fanga yɛrɛ de sɔrɔ bi. U bɛ ka fanga sɔrɔ cogo jumɛn? N y'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'aw bɛnna Ala bɛ barika dɔ la. N'aw ma bɛn Ala b'aw barika bandi. Wallahi Mali in ka di ne ye. Ala ɲɛ bɛ ŋaninge la. Ne siranna yɔrɔ min ɲɛ o de n'ale filɛ nin ye. Maliens wallahi Ala ɲɛ bɛ ŋaninge la. N y'a fɔ Asimi Goïta n'i ma mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan juguw bɛ don. Aw ni Ala cɛ Maliens wagati min an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo 2021 2022 2023 tiɲɛ bɛɛ ɲɛbɔra an fɛ. Assimi Goïta ɲɔgɔn c'était le président le plus puissant de toute l'Afrique. Assimi Goïta photo kun bɛ kɛ t-shirt kan américain noirs b'a don. Mais bi mun de bɛ ka kɛ bi? An ɲɛ bɛ mun de la bi Maliens? Mɔgɔ de bɛ ka bɔ bi k'i plaigner Assimi contre la ko insécurité a filɛ nin. A yɛrɛ y'a ye. N y'a yira aw la. An fana bɛna ka kuma dafa. Tiɲɛ yɛrɛ la an tɔɔrɔlen. Ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ wuli k'u jɔ u ka wuli k'u jɔ. Nin ye maloya ye. Nin de bɛ ka kɛ Mali fan bɛɛ bi. Kayi maraw, Sikaso maraw, c'est-à-dire que Nioro maraw, u kɛlen bɛ yɔrɔ bɛɛ de ka kalan. Hali an ka mine d'or, an ka mine bɛ bɔ yɔrɔ min na, an ka sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na, ko citerne 2 kun kan ka taga yɔrɔ la, k'u taara o citerne 2 fana minɛ ka taa n'o ye. Maliens, ne ye géopolitique de kalan. Moi, j'ai fait mon doctorat en géopolitique. Minnu bɛ t'u sigi ka taga livre baw kalan k'u sigi ka analyse kɛ ne n'olu tɛ kelen dɛ. Ne t'a ye. Ne b'a kɛlɛ la depuis Assimi mana. An ye caman kunkolo ye de transition kɔnɔ. Ne bɛ nin kɛlɛ la bi la ko tɛ dɛ. Ne de fɔlɔ Faransi ko kɛlɛ daminɛ. N ko Faransi ma ɲi, n ko n ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ. Fo misiriw bɛ interdire ne la. Mais bi dɔw yɛrɛ ko ne ye Faransi ka baarakɛla de. Ignorant ma jugu dɛ, ignorantdenya de ka jugu. Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma. Maa ma bɛ ka Mali in juguya, Ala k'a bɛɛ halaki. Maa ma ye fasoden jugu ye kɔni. Ala k'a bɛɛ halaki. Maliens kuma bɛɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ. Wallahi depuis Assimi Abasi minɛ ka Nema Sagara minɛ ka muso minɛ ka lebu diɲɛ bɛ ɲɛna ne Segu Tunkara kasira de ne muso ye misɔrɔ ta kunna don min na n y'a ye télé la Allah Maliens an ka hinɛ sa hinɛ ka kan dusukun na sa Allah muso de ye wolo k'e bila diɲɛ kɔnɔ maa ma b'i ba fɛ i tɛ danga den ye Assimi mun kɛ Nema Sagara la i y'a jalen maa ye malangolon den de don. Assimi Goïta Nema Sagara libuli mun kɛ a maa ma i sigi ka tɛgɛrɛ fɔ a la bɛɛ a y'a bɛɛ remarqué ni dangaden tɛ halaladen yɛrɛ woloden danbetigi den e tɛ muso libutɔ ye tan k'a tɛ digi la n y'a digilen maa min na hɔrɔnden tɛ i bɛ taa sɔrɔ a ba b'a fa bugɔ a ɲɛna dangadenya sin fɔlɔfɔlɔw de bilahi talahi ka muso minɛ ka musɔrɔ b'a kun na n ko c'est fini pour Assimi. Tant que Nema bɛ nin gɛlɛya kɔrɔ ni Assimi ye hɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de ye bilahi talahi ni Mali sɔrɔsiw bɛ se ka gɛn o ka gɛn a tɛna solution sɔrɔ situation tɔ bɛ juguya ka taga mɔgɔ ninnu bɛ Kayi mara u bɔnnen bɛ Kayi u bɔnnen bɛ Sikaso mara la u bɛɛ fan bɛɛ hali Burukinabe bɛ ka commencer ka muruti ko vraiment ko u n'an ka frontière ko ça ne va pas Maliens juguya kan tɛ o ko bɛɛ filɛ cɛ bɛ muso lebu kɛ kana i terika ye cɛ baara ka muso lebu publiquement dangadenya sin de don i ye président ka kɛ ni halala ni ye président ye a bɛ muso de minɛ k'a lebu publiquement n'i y'a président lajɛ i bɛ taa sɔrɔ halala den tɛ ou bien dangaden don bilahi ne Segu Tunkara da fɔ a ye taa lajɛ ne tɛ da dɔ la o a ye taa Assimi ka background la a y'a lajɛ mɔgɔ mun jumɛn don cɛ n bɛ mun fɔ a ɲɛna worotan den ani ɲamadenw tɛ se ka kɛ kelen ye halaladenw de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ɲamadenw de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye i ma mɔgɔ ɲuman fɛn fɛn bɛ transition kɔnɔ a bɛɛ y'a bila sa mɔgɔ jumɛn bɛ yen nkalontigɛlaw hɔrɔnkolonw arnaqueurs mɔgɔlankolonw wuyafɔlaw olu de kɛlen bɛ ka transition fa bi c'est comme ça mais Mali tɛ bi dɛ halaladen dɔ bɛ na ka jamana in lasigi k'a ka danbe d'a ma n'o ma kɛ a ka fuma pewu
Mali tɛ bi dɛ ala kɛra Mali bi fana ne bɛ bɔ kuma la Mali an kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an dimina simi kɔrɔ cogo cogo an kana Mali labila dɛ an dimina simi kɔrɔ cogo cogo an kana taa fɔ k'an bɛ fara Faransi kan dɛ mɔgɔ bɛ ka taa fara Faransi kan n t'i dɔn n t'i tɔgɔ dɔn n t'i jamu dɔn n tɛ Faransi fɛ bi n tɛ Faransi fɛ fini n tɛ taa fara mɔgɔ si kan ko n diminen don Asimi kɔrɔ ko n bɛ taa fara Faransi kan ko ka Mali bi n t'o kɛ o tɛ fɔ ne ko ne a tɛ fɔ ne den ɲɛna ko ne janfa kɛ a tɛ fɔ ne muso ɲɛna ko ne janfa kɛ o ye maloya de n bɛ bɔ kuma la Mali fɛn bɛɛ bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger photo filɛ nin n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun aw b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money na sur place wagati o wagati aw jɛ a bɛ wari ci dɔrɔmɛ kelen aw t'a sara o de kun b'a kan bɛɛ